fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tɛnɛn ye juin kalo tile 26 sanba 2023 nin ye an ka gafe kunnafoni waati selen an b'a fɔ nin ye laadalasigi ye laadalasigi min n'an b'a kɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma la an bɛ don min ye gafew ye ayiwa tɛgɛnɛ bilalen kɔ a la kalimu karamɔgɔ ale ni dabaji karamɔgɔ fɛ olu bɛ sɛbɛn kɛ nansarakan na anw fana bɛ a ta min ye k'a b'o la ka bila tudunkan na n'o ye bamanankan ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogoya min na kunnafoni a tɛ kɛ maa si den kelen negela ye b'a ye k'a fɔ o baara ani o laɲini ni o faamuya o de bɛ an sigi ani nɔ ayiwa ani kanubaw olu yɛrɛ kɔni b'u sɔgɔli min kɛ an na waatiw bɛɛ lajɛlen na nin dɔ ye an sigikun yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye an tɛ don ka bɔ fiyewu n'an ma olu fo k'u waleɲuman dɔn k'a daminɛ mamadu fa sebara honorable k'a fo min ye banaba ye k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo nin waati in na fo ka taa se min bɛ tali kɛ a furumuso musow lasaran cɛw lasaran sarangosi saran an bɛ foli k'a la ka foli kɛ kanuba n'a dɛmɛba ayiwa ani a bilasirabaw olu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na k'an yɛrɛ ka foli n'an ka seli foli o bɛɛ a ye ayiwa hali n'an m'a tɔ fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni na faamuya saran y'a mɛn mamadu fa sebara ale fana ye faamuya sɔrɔ kuma in na o a bɛɛ lajɛlen ye kelen ka bɔ yen universel media kɔnɔna la an bɛ don yen ka foli ka ni waleɲuman dɔn k'a ta ka universel media baarakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a daminɛ kalilu senpara fo ka taa se universel media a baarakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma tulu la sangalamati tulu la danni sanji o de ye super gt k'a si filɛ ka n'a kɔrɔ fɔ maa si den kelen na e ka motɛri aw de bɛ sisibɔ waati bɛɛ lajɛlen na n'i ye super gt k'a la ayiwa i ka da la k'a fɔ sisibɔ min ni o tun ye jɔrɔna ko ye nin y'o bannen pewu kuma bɛɛ e de bɛ tulu san na fɛnɛ ka k'i ka motɛri kɔnɔ bari ka d'a kan i ye tulu k'a kɔnɔ ani a tigɛra o siman kɔrɔ ni si ye balimakɛ super gt ale si filɛ n'i y'a si filɛ ayiwa i yɛrɛ kɔni na jaabi k'o di malidenw yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen an bɛ don mairie kɔnɔna la ni maire la farabiriki ale bɛ yen commune 1 kɔnɔna la o de ye Umaru Togo ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo k'a daminɛ min ye Tunkara la fo ka taa se min ye monsieur Ba ninnu bɛɛ lajɛlen ye mairie baarakɛla ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn impôt kɔnɔna la an ka muso sanumaw ni an ka muso dawulamaw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ madame Sidibe Fatumata Bagaga fo ka taa se madame Sise Fanta Ba donc an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na k'a fɔ ko nin ye an donnen an ka jɛmukan kɔnɔna la o de ye gafe kunnafoni ye adama foli o kɛlen kɔfɛ ka faamuya fɛnɛ sɔrɔ la an bɛ teliya ka don sugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka na universel media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba universel media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ arajo sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batiri ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batirima ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali siga foyi t'a la taa ni ka segin bana tɛ jɔ ni den kelen to bi an bɛ waati min na n'i ye dunan kɔni tenmaraba natɔla ye i b'a ye k'a fɔ don dɔ la i bɛna tila ka a tɔnbaraba k'o fɛnɛ tatɔla ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts
olu kɔni ye u ka tanan ka gosi tuguni ka wele beleda ka da malidenw bɛɛ lajɛlen na ayiwa ko dunan min ni ale yɛrɛ ka laɲini ne ka se ka anw cɛfara i b'a ye k'a fɔ ko o dunan o kɔni o ni gɛnni o ka kan ni ne bɛn le cerveau ale donkan yɛrɛ kɔni ye hakilina jiginna lajɛ belebele min n'u y'a kɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko meeting ka bɛn ni jumadon ye juin kalo tile 23 san 2023 laɲini o kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔlɔ o de ye ka foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin ayiwa mali a marabaw olu yɛrɛ kɔni ma u ka hakilina ani n'u ka kungilenna min n'a taara o de ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ mali la minisma ko olu gɛn k'u dagakolon gɛn k'u filingolo yɛrɛ kɔni gɛn bɛn le cerveau a b'a fɔ dunan min ka laɲini de ye ka jamanadenw k'olu fara ko o dunan o kɔni o kan ka gɛn nin ye bɛn ale ka kuma ye i ko nin meeting yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen fɛ i bɛna ye k'a fɔ a kɛra waati la waati min ni jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye u kan bila n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara ma a bɛ se k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ cogoya min na ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan yiraworo debu sirilaranpar n'i ye a jateminɛ u ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ k'a yira jamana marabaaw la olu ka dɛmɛ n'u ka dɛmɛ o de kɔni o bɛ ta ka ɲɛsin yɛrɛ kɔni ma o kɛra bɔli senfɛ min n'a kɛra bourse de travail la i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ Bamakɔ bɛn le cerveau a ye kuma bɔ a da kuma min ni o kɔni b'a yira k'a fɔ kɛlɛ nin ye a waati yɛrɛ de kɔni selen ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba o min ni o bɛ bolofara min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bari a ko san 10 u kɔni u bɛ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la basigi ni bɛn a ɲinini yɛrɛ kɔni na nka taama bɔ sisi yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni ma minɛ a ko halisa bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw olu ye u jɔ u jɔyɔrɔ la o de ye ka se ka minisma k'a koni k'a tɔni bɛɛ lajɛlen k'a daga taga bɔ malidenw yɛrɛ kɔni dala n'a ma ɲa u y'o kɛ olu kɔni bɛ bɔ dɛmɛ la k'a yir'u k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ ani dɛmɛ o kɔni o bɛ olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ la a ko nin min kɛlen filɛ nin ye nin bɛna kɛ tarikuw kɔnɔna la nin ye ko kura ye mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ fo ka taa se farafinna jamana a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nka bɛn le cerveau a ma bɔ kuma la fiyewu f'a ka wele da ka maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'o wele ayiwa k'an ɲɛ jɔ jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye cɛkisɛya baara min ani baara ɲuman min yɛrɛ kɔni kɛ nin ye bi ayiwa ni o de ye ka se ka mali k'a ka danbe ani a ka hɔrɔnya n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bɛɛ lajɛlen segin a ma nin baara min kɛra jamana ɲɛma a kɔni a y'i nin di yaasa jamana a bɛ jɔ cogoya min na i b'a ye kɛnɛ in kan jɛkulu caman o tun bɛ ka fara mouvement yɛrɛwolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o de ye M5 RFP ni a bɛ fɔ jɛkulu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ les sauveurs de la patrie fo ka taa se Asimi kanubaw ayiwa fo ka taa se Dana Masago o yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ yɛrɛwolo debu sirilaranpar kɛrɛfɛ ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ mun ma ko panafricanistes o dɔw bɔra Senegali Burkina Côte d'Ivoire Cameroun fo ka taa se Cap Vert Antilles ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni yera kɛnɛ kan Kemi Seba ni ale tɔgɔ fɔra min ye farafinna ka segin a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ ale kɔni dogon tɛ maa si den kelen na a fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan a ko i b'a ye k'a fɔ mali yɛrɛ de kɔni kɛra min ye ayiwa faaba ye faaba min ye jɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ani nanzaraw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na ni a bɛ fɔ a ma ko 21e siècle a ko min ye ayiwa sifinnakaw yɛrɛ kɔni ye hakililajigi o yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ a ko bi an bɛ waati min na an ka surun bɔda la ayiwa min ye kabini an y'a daminɛ o yɔrɔ min yɛrɛ kɔni n'a ye ayiwa a ko fɛn jumɛn de bɛ yen nin nɔ tuguni mun b'a to anw bɛ se ka bali ayiwa laɲini min bɛ anw na ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ o de ye n'an ma sɔn fiyewu k'an tɛgɛ yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma a ko an bɛ waati min na ayiwa fɛn jumɛn yɛrɛ de bɛ se k'a to anw ka laɲini ninnu olu tɛ se ka sabati o de ye n'an sɔnna ka se ka fara fara a ko fɛn jumɛn de fana bɛ yen tuguni ayiwa o bɛ se k'a to anw ka laɲini olu bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ko n'an sɔnna ka ɲɔgɔn lamɛn ayiwa min ye an ka ayiwa kɛlɛmisɛnninw ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ko olu bila k'an ɲɛsin jamana ma k'an tɛgɛ kɛ kelen ye k'an hakiliw kɛ kelen ye kunkilenna kelen k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ka dɛmɛ ka yira k'a fɔ anw de ye balima ye anw de ye sindi ye anw de ye farafinna denw ye k'a dɔn k'a fɔ farafinna mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye ayiwa a tɔɔrɔ ni a gɛlɛya hali n'a ye hɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen o bɛ anw yɛrɛ de kɔni kan bi a ko an bɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni na n'o o ye mali ka kɛlɛ min bɛ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ko farafinna jamana bɛɛ lajɛlen a ka ja diɲɛ bɛɛ de ɲɛ jɔlen bɛ mali la n'a ɲana mali la ayiwa i b'a ye k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ n'o ye jɔnya juru o yɛrɛ kɔni kɔrɔ nka n'a tiɲɛna nɔ an ka da la k'a fɔ farafinna fo ka taa fɔ ko min yɛrɛ kɔni kɛra o ye lebu dan de ye ka ɲɛsin an ka jamana ninnu a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma nka u ma bɔ kuma la fiyewu fɔ min ye adama bɛn le cerveau a k'i da don diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka bolofara min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye ɲinini min yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura gɛlɛya yɛrɛ kɔni o kan
wa a y'i da don a la ka taa se fɔ min bɛ tali kɛ accord pour la paix a y'i da don ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na min ye gɛlɛya ye ka se ka olu bɔ k'o bin a ko a nafa tɛna se ka kɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma pasiri sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Konate anw ye min bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la teliya la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔna la yanni an ka segin ka na ma an bɛ don ka bɔ ni n'o ye la sirène ale ka bi bɔli la halisa diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min ni o bɛ Mali kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko MINUSMA olu ka taaliko la u fana ye min ye u hakilina ka bɔ ka bi i b'a ye fasiri sɛbɛnba a b'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni na n'o o ye loni ye u y'a jira k'a fɔ MINUSMA ko u ka mandat min ni a kan ka kurakuraya Mali yɛrɛ kɔni n'a ka bɛn n'o ye juin kalo tile 29 ma ko u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ban pepepewu minɛnw a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛliko kuma e ko o tɛna daminɛ ka bɛn ni juin kalo tile 30 yɛrɛ san 2023 wa i b'a ye diɲɛ keleyatɔnba u kɔni ye a jira k'a fɔ u bɛ taa nka min ye laɲini dɔw ye u y'o kɛ ka ɲɛsin Mali jamana a ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ma ko diɲɛ keleyatɔnba yanni olu yɛrɛ kɔni ka taa i b'a ye laɲini min n'o yɛrɛ kɔni b'o fɛ o de ye u ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka to yan nɔ fo ka taa fɔ k'u bolominɛw a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra anw ka jamana kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fɔ san 2023 a décembre kalo tile 31 i b'a ye diɲɛ keleyatɔnba a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni cɛfarali min yɛrɛ kɔni kɛra k'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye a y'i da don ni o bɛ tali kɛ banbaci kɔrɔ kulu min bɛ anw fɛ yan nɔ ni olu ni Mali ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko accord pour la paix k'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin o yɛrɛ kɔni ma o fɛn tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ conseil de sécurité u kɔni ye a ɲini diɲɛ keleyatɔnba a ɲɛmaaba n'o ye secrétaire général ye a ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ani Mali ɲɛmaw olu bɛ se ka kuma cogoya min na min b'a to u ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ kulu yɔrɔ minnu kɔni na ni a bɛ f'u ma u daga yɔrɔ ani u ka minɛnw yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na minnu ni olu kan ka segin ka taa u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kan u ni Mali ɲɛmaw ka se ka olu fɛɛrɛ n'u dabali yɛrɛ kɔni tigɛ fo ka taa se u ka cakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko équipe des pays des Nations Unies fo ka taa se u ka bureau des Nations Unies yɛrɛ kɔni ma min ni ale ka cɛsiri bɛnnen bɛ farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn ani cɛncɛnkan jamanaw olu yɛrɛ kɔni ma ani maa o maa ni olu yɛrɛ kɔni da bɛ nin baara ninnu na u ka se ka cɛsiri ni wulikajɔ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 30 ye san 2023 a ko halisa an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ olu kɔni bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ baara damadɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen wa ko u bɛ olu yɛrɛ kɔni kɛ fo ka taa fɔ don min na u ka minɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛra ka bɔ yan nɔ o de ye ka se ka u ka kɛlɛkɛcɛw n'u ka baarakɛla minnu bɛ yan olu ka lakana ka se ka sabati fo ka taa se u bolominɛw fɛn o fɛn ni o bɛ anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen u ka se ka sabati taa ni ka segin min n'a bɛ kɛ n'o ye MINUSMA a baarakɛlaw ani a kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni fɛ min ye finitigilakaw ka se ka da olu yɛrɛ kɔni kan k'o taa ni ka segin k'o bɛɛ lajɛlen ka se ka o yɛrɛ kɔni nɔgɔya ani cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri bɛnnen bɛ ka dɛmɛ ta ka se jamanaden nanamasumalen minnu ni olu bɛ degun kɔnɔna la ni o ye humanitaires ye k'olu ka lakana ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati banabaatɔ min ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ baara kɛ diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni olu ye degun sɔrɔ hakɛto b'a la o degun ka se ka u dɛmɛ min b'a to u bɛ se a furakɛlikɛyɔrɔ kɔni na lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye gɛlɛyaw ni olu yɛrɛ kɔni talen bɛ ka jamanaden nanamasumaliw olu yɛrɛ kɔni k'olu sɛgɛrɛ minnu ni olu bɛ ka fara MINUSMA yɛrɛ kɔni ka yaasa lakana u bɛ se ka sabati cogoya min na o dɔ ye n'o ye baɲumankɛtɔnw ye ni o kɛra fan o fan ka MINUSMA yɛrɛ kɔni to yen a diyagoyalen bɛ i b'a ye k'a fɔ a k'i ɲɛ don o la min b'a to o min ye jamanaden nanamasumaliw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na a ɲininen bɛ halisa MINUSMA yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ min ye u ka équipe min n'a bɛ fɔ ma équipe des pays des Nations Unies kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minɛnw olu cɛliw bɛɛ lajɛlen na ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to o baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ baara ninnu kɔni na halisa tɛgɛdiɲɔgɔnma ni o bɛ kɛ ni Mali jamana ye min b'a to ni minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen u bɛ se u seyɔrɔ kɔni na cogoya min na yaasa Mali u bɛ se ka o yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ bila cogoya min na fasiri sɛbɛnna D Keyita fɛ an ye min sama ka bɔ Sirani ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
n'an bɔra siren na adama an bɛ segin ka na halisa min bɛ tali kɛ suwari de bamako ayiwa imam mamud diko ale kɔni kumana ko kura tuguni i b'a ye a ka taama sɛbɛn n'a bɛ fɔ min ma ko passeport diplomatique jamana ɲɛmaw olu kɔni ye o minɛ mamud diko la o min n'o kɔni kɛra a bɔra n'o ye jakungurunin dɔ yɛrɛ kɔni na ka a kanubaw ale ni a dɛmɛbaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele basigi bɛn wa o yɛrɛ kɔni ma a ko ale bɛ waati min na kɔni ale yɛrɛ kɔni dalen don a la ayiwa ani maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn na bari ka d'a kan maa o maa ni olu de kɔni bɛ jamana in mara la ale dalen don a la k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ale fɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ye nka o ka bɔ a la jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma collectif pour la défense des militaires olu yɛrɛ kɔni ka laɲini na k'a kɛ ka ɲɛsin gouvernement yɛrɛ kɔni ma o de ye ka se ka amadu ndunga mayiga n'a bɛ fɔ ale ma ko chargé de mission primature yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni yera mamud diko yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ waati min na a bɛ a ka laseli yɛrɛ kɔni na ko ka a ka baaraw ka a bɔ yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen jɔ n'o ye primature yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye juin kalo tile 22 tɛmɛlen yɛrɛ kɔ an kɔrɔ imam mamud diko ayiwa a kɔni ka taama sɛbɛn o minɛra a la n'o ye an ka pankurujigi kɛnɛ yɛrɛ kɔni na senu a y'a sɔrɔ waati min na a bɛ ka bɔ n'o ye Moritani jamana yɛrɛ kɔni na n'o kɛra lajɛ dɔ fɛnɛ senfɛ wa ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛmaw olu yɛrɛ kɔni ka lajɛ yɛrɛ kɔni tun ye nin ye i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw olu kɔni ye mamud diko a ka nin taama sɛbɛn in minɛ la bari ka d'a kan olu y'a ye ko fiɲɛ dɔ de bɛ sɛbɛn in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ taama sɛbɛn in o yɛrɛ kɔni minɛra mamud diko la nka imam mamud diko wa i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ani tɔndenw minnu ni olu kɔni tugulen b'a kɔ ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ maa o maa ni o bɛ jamana mara la bi nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye ale yɛrɛ kɔni fɛmɔgɔw ye jamana ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ an kunna bi a ko ninnu ye ale yɛrɛ kɔni fɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni hakilina la ko n'i ye u ta k'a lajɛ ale kɔrɔ bɛ sɔrɔ a la nka hali n'o y'a sɔrɔ o man ca nka tɔni min yɛrɛ kɔni bɛ yen olu bɛɛ kɛ ale den ani a dɔgɔnin fo ka taa se a mɔden yɛrɛ kɔni ma a ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ale b'a dɔn maa kelen tɛ yen min ye ale yɛrɛ kɔni jugu ye a ko an kan ka yafa ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma min b'a to hɛrɛ caman o bɛ sabati an ka jamana yɛrɛ kɔni kan wa ko ni o yɛrɛ de kɔni kɛra ala yɛrɛ fɛnɛ bɛ sɔn ka dɛmɛ don an yɛrɛ kɔni ma k'an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu kɛ an taala yɛrɛ kɔni ye nka nin bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ coordinateur ni ale ye semasi yɛrɛ kɔni tɛ ye ale y'i da don kuma la a ko u ye wele bila imam diko kanubaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma wa nin de ye k'a yira k'a fɔ imam diko a bɛ sa yɔrɔ min na ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ toli yen yɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka na i ka dɛmɛ ka se ka o ɲɛsin imam mamud diko ale yɛrɛ kɔni ma nka collectif min bɛ yen ni olu ko ko olu ye pour la défense des militaires olu kɔni ye u kɔni ka dusumakasi yira ka bɛn ni amadu ndunga mayiga ale kɔni ka kibaruya ye kɔni ye collectif b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na n'i ye jamana ni mamud diko yɛrɛ kɔni bila min ye amadu ndunga a kɔni ye a ka tata yɛrɛ kɔni ta bari ka d'a kan ale bɛ baara kɛ jamana premier ministre o ka so yɛrɛ kɔni na nka n'a fɔra imam mamud diko ale yɛrɛ kɔni ni fanga yɛrɛ kɔni kɔ donnen bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma nin waati laban ninnu na halisa i b'a ye k'a fɔ ndunga ale yɛrɛ kɔni bɛ ka ye o kare la a ko nin jogo nasuguya ninnu man ka to yen ka tɛmɛ o kama olu kɔni ye a laɲini ka diɲɛma n'o ye mali ɲɛmaw ye ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko amadu dunga mayiga ayiwa i b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ma siran maa ɲɛ a ma malo maa ma a y'i jɔ imam mamud diko ale yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ min ni ani jamana ɲɛmaw an ka sɔn a ma u bɛ ɲɔgɔn na an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na u ko nin wale u ma jɛn n'a ye u bɛ tila k'a d'a kan tuguni min b'a to amadu dunga ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ in na cogoya min na u ko u b'o ɲini jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa hali n'o y'a sɔrɔ an ye an da don dɔɔnin na fasiri kɔnɔna la nka i b'a ye kalanden dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ ale yɛrɛ kɔni ma tɔgɔ ye jumɛn sangare don mariam sangare mariam tarawele wa i b'a ye k'a fɔ a ka ko kɛlen bɛ kamana gan ko yɛrɛ kɔni ye bi an bɛ waati min na i b'a ye studio tamani olu ye taako fila yɛrɛ kɔni kɛ nin denni kelen ale kɔni ka kibaruyaw o bɛɛ lajɛlen kan siɲɛ fɔlɔ o de ye k'a yira k'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmaaw ka taabolo la denni ma se ka kɛ min ye examen yɛrɛ kɔni kɛ nka u ye sɛbɛn filanan min yɛrɛ kɔni bɔ o fana b'a yira k'a fɔ ayiwa ko ɲininiw ni ayiwa kɔlɔsiliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ
ko sisan b'a sɔrɔ bogotigi a yɛrɛ kɔni a man ka se baki yɛrɛ kɔni na min b'a to a bɛ baki yɛrɛ kɔni kɛ nka sunguru a kɛrɛfɛmɔgɔw fana y'a yira k'a fɔ ko kabini ala ye den in da ko premier de la classe o yɛrɛ kɔni don nka i b'a ye sɛbɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni fana bɛ yen nɔ yaasa sutura ani baara kɛcogoya n'a bonya yɛrɛ kɔni kama u ma sɔn min ye sunguru in fana ye a ka sɛbɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ da kɛnɛ kan min b'a yira k'a fɔ ko nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ min ye cursus normal ye o kan k'a to dennin bɛ kɛ terminal la nka ka da la ko a ka 11e waati moyenne 7 7 de moyenne k'a y'o de sɔrɔ min ni o kɛra masamagan yɛrɛ kɔni na o min n'o kɛra a bɔra masamagan na ayiwa yaasa ka taa ayiwa école privée de kɔni la a selen yen ekɔliso privé kɔni na i b'a ye k'a fɔ sunguru in ni a bɛ fɔ école privée min yɛrɛ kɔni ma groupe scolaire Ali Nanjo ayiwa a taalen min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ u k'olu ka lycée min n'a bɛ fɔ ma lycée nucléaire ayiwa a taalen min kɛra yen nɔ i b'a ye k'a fɔ sunguru in a kɔni taara ka kalan daminɛ yen nɔ terminal la nka a kɔni tun tɛ jamana yɛrɛ kɔni ka compte la bari ka d'a kan sɛbɛn foyi ma bɔ min ye Masamagan Jabate la ka taa k'a fɔ ko dennin k'a ka k'i sigi terminal yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kɛra sababu ye hali a ka école jamana yɛrɛ kɔni tun tɛ o yɛrɛ kɔni sara nka bagiw sera a tɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ye a wulila n'o ye ka video kɛ video min b'a to dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka don ale ma min b'a to a bɛ se k'a ka bagi yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na nka i b'a ye halisa nin kuma de b'a kɔ dɔw ko kabini ala ye den in da première de la classe don ayiwa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko a ye min ye 11e ka se ka o redoubler ni moyenne 7 yɛrɛ kɔni ye jɔn ta ye tiɲɛ ye jɔn ta ye nkalon ye an kɔni an ɲɛ b'a la fasuru kɔnɔna la an tɛ se k'an pan kunna ten k'a sɔrɔ an m'an da don a la i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u bɛ cɛsiribaw de la nin n'a ɲɔgɔnna siw olu kɔni man ka ye anw ka jamana kɔnɔ nka n'a yera fo a ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ayiwa tiɲɛ de don wa nkalon don wa nka minisiri ni o ye dedow kɔni ye ayiwa a ma min ye taasira fila yɛrɛ kɔni fɛ a bɔra k'a yira k'a fɔ sungurun ta nkalon b'a la bari ka d'a kan sisan man k'a sɔrɔ terminal la adama ɲɛmɛ la jɔli la cogoya min na e bɛ ni k'a fɔ n ɲɛna ko waati o bɛna tɛmɛ kan nka n b'i fo k'i waleɲuman dɔn bari ka d'a kan i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ a fɛnɛ fanga yɛrɛ kɔni o ka bon ka Yeli Vision baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ ɲɛmaaba Maki Kan ka taa se Sabalikɛ Ture ma fo ka taa se Salifu Tarawele Sidiki Ture Kalu Ture ani Aja Ture walayi dusuma kasilen don an dusuma kasilen adama kana na yɛlɛ ne yɛrɛ muso san joli derew ni hali n'anw ma baki sɔrɔ an b'i deli ala kama a di anw ma anw fɛnɛ ɲɛ bɛ se ka bɔ a ko la cogoya min na vraiment cadeau fɛn fɛn kun kan ka kɛ ne muso ye a bɛɛ de tiɲɛna nin senfɛ moto bɛ san téléphone bɛ san mais defu ma sɔrɔ ala derew an kɔni an ma jigi la sa hali ni kow kɛra u kɛcogoya kɔni na nka ɲinɛnta in an kun jigi bɛ fɛn caman kan dɛ nka an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta yarabi ala k'o yira n na ka tila k'o nɔgɔya ne ni muso yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a to cadeau ninnu bɛ t'u nɔ la ne ni muso kɔni ye baki defu sɔrɔ moto in bɛ san wa téléphone yɛrɛ kɔni fɛnɛ o bɛ san siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ka awa jara k'a fo ka taa se an baarakɛ ɲɔgɔn kelen-kelenna tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma n b'a fɔ wasalam